an balimaw an bi aw bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan farafinna ani farajɛla maliyɛn den i bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ nin wagati ni nin sanga na an ka foli bi aw bɛɛ lajɛlen ye BG Media ale ka wuli ko a delina na o balilen tɛ maa si la nin wagati laban ninnu na jɔnma dafa Yaya Konate kalikan de ye Sherif Usman Madani Haidara kanubaw bi wasa sɔrɔ diɲɛ ani diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ a labɛnnen don o kama an ka wulikajɔ a sababu ye ale de jɔnman ye minɛnw na a n'a a wariw an bɛ déplacer cogo cogo nin bɛɛ sababu ye ale k'a fɔ ka waliɲumandɔn yan fo Mopti an n'an karamɔgɔ bi ɲɔgɔn fɛ Ali Badara Sangare cɛ in y'a fɔ aw ye baro tɛmɛnen a kɛra wasa ye diɲɛ fantan ni naani bɛɛ fɛ o kama an ma sɔn ka to yen fo an y'a ɲini an n'ale yɛrɛ fana bɛ se ka baro kɛ cogo min nin kɔfɛ an karamɔgɔ Ali Badara Sangare i b'an bolo bi an ka plateau kan ni Ala sɔnna foli di filɛbagaw ma an ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni baara ye ni Ala sɔnna alhamdulillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim karamɔgɔ tɔ ma an bi Ala fo ka Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn o kɔfɛ an bɛ tila k'an karamɔgɔ fo k'a koɲuman dɔn k'a barikada n'o de a Seyidi Sharifu Usmani Madani Haidara o kɔfɛ an bɛ an ka karamɔgɔ fo ani an ɲɛma n'o ye jɔnma dafa Yaya Konate k'a barikada k'a waleɲuman dɔn a ka cɛsiri la a n'a ka jija la kɛnɛ kan ani ji jukɔrɔ Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye karamɔgɔ tɔ ma an bɛ yɛrɛ fo ka BG Media filɛbaga bɛɛ fo nin wagati in na k'an kanubaa bɛɛ fo Ala sago i sago an karamɔgɔ Ali Badara Sangare folikanw tɛmɛnen kɔfɛ lajɛbaga ani lamɛnbaga la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ cɛ min nɔfɛ Sherif Usman Madani Haidara an y'aw bɛ girin n'a nɔfɛ a nɔkantugu dɔrɔn tɛ kuma la aw kɛn bɛ ka baara fana kɛ ka tugu a nɔfɛ yala jɔyɔrɔ kɛra mun ye silamɛya in yɛrɛ kɔnɔ yala Sherif Usman Madani Haidara ye jɔyɔrɔ kɛ silamɛya kɔnɔ wa alhamdulillah karamɔgɔ tɔ ma n b'i fo o la kosɛbɛ k'i barikada n'i ko Sherifu Usman Madani Haidara jɔyɔrɔ diinɛ kɔnɔ anw tɛ jɔyɔrɔ foyi ye o la ni jɔyɔrɔ kelen tɛ Ala kira jɔyɔrɔ yɔrɔ min na silamɛya jigi kɔrɔ i n'a fɔ Ala kira b'a fɔ a ka hadisa bɛɛ la al ulamaw warasatun anbiya o les connaisseurs vous êtes les représentants des messagers a ko dɔnnibaa tiɲɛtigiw olu de ye kiraw tiɲɛtabaa ye ani nabiɲumanw tiɲɛtabaa bon an karamɔgɔ Seydi Sherifu Usmani Madani Haidara ale jɔn bɛ jɔyɔrɔ min na o de ye Ala kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam a tiɲɛta yɔrɔ ale b'o baara de la a b'o la ni a jogo ye a b'o la n'a kɛwale a b'o la a ka mara b'o la a b'o la ni kumakan ye wa a ye silamɛw jigi fa ni silamɛya ye cogo bɛɛ la n'o tɛ diinɛ kunla nɔgɔra dɔɔni k'a to kɛnɛ maa min ye forokiya kelen sɔrɔ k'o don i kana ka kɔlɔsi kelen minɛ i silamɛyara k'a kɛnɛ maa min ye dabaji sɛbɛ ka moriya dilan i silamɛyara k'a to kɛnɛ maa min selila i silamɛyara hali n'i ye kɔnɔ da i sigiɲɔgɔn muso la ka janfa kɛ ka mɔgɔw faga madama n'i bɛ seli i ye silamɛ ye o tuma ale nana o tanga min kɔnɔ ale nana o bɛɛ falen sisan ka silamɛya bila ɲɛda kura la ɲɛda kura min n'o de tun y'a originaire kɔrɔ ye o min kun tununna karamɔgɔ Haidara nana cɛsiri kɛ k'o ɲɛda sama ka na ka n'o banba kɛnɛ kan k'o yira mɔgɔw la o tuma n bɛ se ka min fɔ dɔrɔn o de ye silamɛya ɲɛda nɔgɔlen Ala ye silamɛya ɲɛda sanuyabaa bila ka na min tɔgɔ ye Seydi Sherifu Usmani Madani Haidara o kɔfɛ kun a tilala ka cɛbaw dilan karamɔgɔw la denmisɛnw na maabakɔrɔw la cɛ minnu n kelen kelenna bi diɲɛ dilan walima minnu kelen kelenna bi se ka dugu ni ka kabilaw dilan k'o ɲɔgɔnna miliyari de dilan walima o ɲɔgɔnna miliyɔn de dilan o tuma karamɔgɔ Haidara bi jɔyɔrɔ min na ne bɛ min yɛrɛ dɔrɔn o de ye kiraya jɔyɔrɔ ye a tɛ fɔ a ma ko kira mɛ kiraya jɔyɔrɔ don Ala sago i sago an karamɔgɔ Ali Badara Sangare k'i fo i ka walawalalu la sabu n'i nɛn don kumaw ni ɲɔgɔn cɛ i wolo ni kuma caman ye kosɛbɛ i ka kuma mun y'a diya ne ye faamu de b'a kɔnɔ alhamdulillah an karamɔgɔ Ali o kɔfɛ an b'a ye la e yɛrɛ ka jateminɛ la yala Sherif Usman Madani Haidara a ye nɔ bila Mali ko in na wa alhamdulillah karamɔgɔ tɔ ma n b'i fo la kosɛbɛ k'i barikada jamana in min tɔgɔ Mali ne ti mɔgɔ dɔn Mali bɛɛ kabi Ala kan da mɔgɔ min bi jamana in fɛ ka tɛmɛ an karamɔgɔ a Seydi Sherifu Usman Madani Haidara kan a b'a fɛ da la o dama tɛ a b'a fɛ dogo la ani bange la a b'a yɛrɛ sacrifier jamana in ye kabi kunungu karamɔgɔ ka kunungu kuma ninnu ma faamu de
n'o tɛ foyi tɛ ka kɛ bi jamana kɔnɔ gɛlɛya ni tɔɔrɔ la karamɔgɔ ma kuma min ka kunu a y'o bɛɛ ɲɛfɔ an ye kunu mais mɔgɔw ka kodɔn ani mɔgɔw ka faamuya o de ma se ka o ye o don n'o tɛ n'o kun yera an bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔ bi an tɛ don o kɔnɔ karamɔgɔ ye bɛn ɲini jamana kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ bɛn ɲini jamana kɔnɔ o de ye jamana yɛrɛ kanuba fɔlɔfɔlɔ o y'o ye ni bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ dis-toi que yɔrɔ banna quoi bɛnbɛlɛ bi yɔrɔ o yɔrɔ o y'a se bannen mɔgɔw n'an ma bɛn fanga foyi tɛ y'a la o tuma karamɔgɔ y'a ɲini jamanadenw fɛ u ka bɛn ka tila k'a ɲini jamanadenw fɛ an k'an jogo ɲɛ n'i y'a ye jamana bɛ basigi hakɛw de bɛ dafa mais ni hakɛw ma dafa dɔrɔn jamana tɛ basigi ni ne tɔɲɔna ne bɛ n ka hakɛ ɲini o hakɛ ɲini senfɛ wulikajɔ bɛ kɛ mais karamɔgɔ y'a ɲini jamanaden bɛɛ fɛ an ka hakɛw dafa an k'an tilen an ka kɛ laadiri ye n'o kɛra jamana bɛ hɛrɛ sɔrɔ o tuma o la jamana kanu ani jamana dɛmɛni ne tɛ cɛ bila karamɔgɔ ɲɛ o la diɲɛ bɛɛ Mali kɔnɔ yan wa o dama tɛ Mali dama tɛ hali farafinya min n'an b'o kɔnɔ a y'o bila valeur la an bɛ ka kan min fɔ nin ye sisan n'o wele ko bamanankan o bamanankan in dɛ o bilala valeur la ale fɛ yan'ale kun ka na o fɔbaga kun ye kunfin de ye yan'ale kun ka na hali n'i kun bɛ wajulu k'o la i t'i jate i t'i lamɛn yɛrɛ a fɔ de i ma kalan mais an nan'a ye ale de y'o bila valeur la k'an ka jamana bila valeur la k'an ka siya bila valeur la n'o farafinya ye ka tila k'an ka kan bila valeur la o tuma o la vraiment karamɔgɔ bɛ jɔyɔrɔ min na jamana kɔnɔ u ka bon président tɛ ministre tɛ nka président nana sɔrɔ yen wa ale bɛ président dilan ka ministrew dilan wa ni min y'a to a ta la i tɛ fili mais n'i y'a janfa i b'a ye dɛ faama fɛn o fɛn y'a janfa o bɛɛ y'a ye o tuma o la jamana in yɛrɛ jigi don jamana in yɛrɛ dɛmɛbaa don jamana in kanubaa don wa jamanaden ɲuman don jamanaden bɛɛ karamɔgɔ ka hakɛ bɛ k'a la parce que ale ye su dɔ si a ɲɛna jamana ka tɔɔrɔ dɔ nɔfɛ ale ye tile dɔ k'a ɲɛna jamana ka tɔɔrɔ nɔfɛ ale ye kɔngɔ dɔ muɲu jamana ka tɔɔrɔ kama o tuma mɔgɔ min bɛ wuli ka jamana kɛ ten ka tila ka jamana dɛmɛ kun n'a kun wɛrɛ ye poche la ka jamana dɛmɛ ni balow ye ka jamana dɛmɛ ni nafolow ye vraiment ni maa kan ka dɛmɛ ni maa kan ka kɛ jamanaden ɲuman ye ale de y'a premier ye ala sago i sago an karamɔgɔ Ali Sangare k'a da wagati n'a kɛcogo kan an bɛ jɛmukanw gɛrɛ a kuncɛyɔrɔw la i bɔra ka a nɔ fɔ sisan diinɛ la a jɔra kira jɔyɔrɔ la kosɛbɛ o kɔfɛ i y'a jɔyɔrɔ fɔ jamana yɛrɛ kɔnɔ a ye mun kɛ jamanatigiw yɛrɛ ma kɛ minnu bɛ yen k'u ka kɛ jamana marabaga ye n'a y'a sɔrɔ o wagati la o jamana kelen na maa dɔw bi sɔrɔ minnu ka dɔgɔyama bɛ so o ma i bɛ mun fɔ o tigilamɔgɔw alhamdulillah karamɔgɔ tɔma n bɛ fo ne bɛ ala fo k'ala ko ɲuman dɔn karamɔgɔ i dara nɛnibaw arajow la ani telew la ani internetiw kan ne bɛ min fɔ olu de tɔgɔ ye ko bandi chefs anw de ye acteurs ye karamɔgɔ i dara de ye acteur ye bon bandi chefs ka baara de ye acteur tɔɔrɔli ye bon acteur ka baara de ye bandi chefs yɛrɛ ka lafiya sɔrɔ ye mais a tɛ hakilila kelen na quoi o tuma mɔgɔ minnu bɛ karamɔgɔ dɛmɛ olu ye acteur dɛmɛw ye minnu fana bɛ karamɔgɔ dɔgɔya olu fana ye bandi chefs ye olu fana dɛmɛw de ye bandi chefs dɛmɛw ye olu bɛ ka dɔgɔlama min kɛ olu ma se k'a ɲɛdɔn an filɛ nin étage min sanfɛ karamɔgɔ ka so yan misiriba min filɛ nin an kɛrɛfɛ yan kalanso min filɛ yan ninnu bɛɛ jɔra mun kama karamɔgɔ nenina de a dɔgɔyara de a mankutu tiɲɛna de o de la an sera ka baara kɛ o tuma n'olu y'an neni k'an dɔgɔya o b'a to an bɛ dɔ fara an ka baara kan mais n'olu yɛrɛ y'o dɔn olu bɛ neni dabila an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn ala kan'u bɔ a la fiyewu ala kan'u bɔ a la fiyewu parce que nin ye angɛrɛ de ye nin m'an ka ko de taa ɲɛfɛ mɔgɔ o mɔgɔ ni jugu t'i la i tɛ taa ɲɛfɛ fiyewu o tuma n'i tɔɔrɔla k'i tɔɲɔ i bɛ na ni hakili de ye tɔɲɔ bɛ na ni hakili ye o tuma karamɔgɔ tɔɲɔ min kɛra tɔɔrɔ min y'a sɔrɔ kasɔrɔ don minnu kɛra bandini minnu kɛra fandini minnu kɛra olu ye hakilila dɔ de d'a ma hakilila min karamɔgɔ m'o d'a ma o tuma n'olu kuma kɛ i b'a sɔrɔ jɔyɔrɔ min n'an b'o la bi an t'o sɔrɔ o tuma nɛnibaw k'a fɔ dɔrɔn ka baara kɛ parce que karamɔgɔ tɔma ni karamɔgɔ Ayidara ma nɛni a bɛ fɛn fila de ko fɔ a fɛn fila a si man ɲi fɔlɔ ye min ye ala kira zuriya ye karamɔgɔ ye bon o tuma ni karamɔgɔ bɔra kira la ka tugu kira la mɔgɔ minnu banna kira la n'olu sɔnna karamɔgɔ la o ye fɛn fila ye fɔlɔ ye min ye o kɔrɔ ko Abu Jahili bɔnna Abu Jahili janfa walima karamɔgɔ y'a bɔnna janfa o tuma o la karamɔgɔ dɔgɔyali kɔni ye hɛrɛ de ye anw man k'a dɔgɔya parce que an y'a dɔn e man k'a dɔgɔya parce que an b'a dɔn mais maa ni min t'a dɔn an yɛrɛ ko maa ni bɛ maaba dɔgɔya o ni maa ni wulila ka baara la dugawu de bɛ k'o ye dɔrɔn ala kan'o b'o la dɔrɔn o tuma o la karamɔgɔ jugu k'u ka wa ma nin tɛ foyi bɔ an ka baara la an t'an kɔfilɛ yɛrɛ fiyewu k'a deli ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an ye ala kɛra bonya kama salli ala rasuli k'a fɔ BJ Media lajɛbagaw ye émission telimanin kun don an n'an karamɔgɔ Ali Badara Sangare fɛ ka sababu kɛ wagati dɔw koronyanen don an bɛ aw fo ka waleɲumandɔn an bɛ ka datugu ni i kanubagaw ye minnu b'an filɛ page in kan n'u y'i wele olu fo ni ala sɔnna alhamdulilayi karamɔgɔ tɔ ma min foli ɲɛsin an lamɛnbaga bɛɛ ma a n'an filɛbaga bɛɛ jamana kɔnɔ jamana kɔ kan hali arajo dɔw y'an ka émission ta k'a bila arajo sow la an ka foli b'u ye o kɔfɛ minnu bɛ k'a ta k'a bila YouTube kan an ka foli b'u ye BJ Media kanuɲɔgɔn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an b'o fo Yaya Konate yɛrɛ an b'a fo a bɛ cɛsiri min na
ni waati kun fɛrɛla dɔɔni ne kunna y'a fɔ e karamɔgɔ don mais ne bɛ a ka cɛsiri dɔ dɔn peut-être e yɛrɛ t'o dɔn o tuma ni ala ye sigi wɛrɛw yira an na a ka ca ala fɛ don dɔ an bɛna an da s'a ma i y'a Konate an b'a fo ka koɲuman dɔn k'a barikada ka Ansaru tɔnden bɛɛ fo ka bayakɛla bɛɛ fo k'an kanuɲɔgɔn fo k'a fɔ an jugu ye k'u k'a wa ma un paresseux ne peut pas être musulman ko min ka d'u ye u k'o kɛ ala k'an bɛ sababa ma salli ala rasulillah